Minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw yɔrɔ. Nin ye bi Mali ka don kibaru waati ye. Bi ye alamisa don ye janvier kalo tile 25 san 2024 an b'a fɔ ɲɛna sisan k'aw ka bisimila bi Mali ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriw bɛ to ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛ n'o bɛ wele ko conseil des ministres kunungo araba janvier kalo tile 24 2023 i ka dɔn k'a fɔ minisiriw y'o laadala ɲɔgɔn ye kɔni sigi a kɛra faamada yɔrɔ yɛrɛ la palais la Kuluba u ka i ka dɔn k'a fɔ lajɛkɛyɔrɔ la a ɲɛmaa bɛɛ b'an bolo sa o ye Faranjikɔ fanga maa ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale min ye jamana ɲɛmaaw ye a ko senfɛ u ye sugandiliw kɛ wa u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o la minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don maraboloko ma ani mara caman bɔli i ka dɔn k'a fɔ ale ye kibaruya da ale ye kibaruya da minisiriw bɛɛ lajɛlen tulo kan o kibaruya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a fɔ Kati commune urbaine na maire n'a ka conseil k'olu ka baara kɔni jɔra ka taa se commune bɛ wele ko Zan Kulubali ka commune ko maire fana n'a ka conseil ka baara bɛɛ lajɛlen jɔra o y'a jira k'a fɔ kabi Faranjikɔ fanga daminɛ na gouvernement ale wulila k'i jɔ i ka dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ marabolo fɛn o fɛn min nɔ ni baara cɛjugu bɛ ka kɔnɔna na k'u b'a bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ i ka dɔn k'a fɔ ne ka tila ka jalaki ta ka ɲɛsin a ma kofɔlen ninnu ma i ka dɔn k'a fɔ n'o ye a ɲɛmaaw ye olu minnu bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen yamaruya di o de hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baara kɛcogo juguya ka taa se baara tɔbɔtɔ cogo i ka dɔn k'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na wa fo ka taa se ni maire n'a ka conseil ka baaraw jɔra i ka dɔn u se ka wele kiribulon yɛrɛ la walasa i ka dɔn k'a fɔ a ko ka se ka dakɛɲɛ o la min bɛ tali kɛ conseil 2023 o kɔni ye bɛnkan min da o de ye k'a fɔ Kati commune urbaine na maire n'a ka conseil k'olu kɔni ka baara kɔni jɔra o bɛ Kulukoro mara kɔnɔna na Zan Kulubali ka commune na o min bɛ Doila mara la fana maire n'a ka conseil k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen jɔra baara ninnu jɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka sabu kɛ baara kɛcogo juguya ka ɲɛsin u bɛ sigida min na o sigida denw ma o tɛmɛnen kɔfɛ a yira k'a fɔ n'u ka baaraw kɔnɔna na min bɛ tali kɛ nafolokow la olu baaraw kɛcogo ma ɲɛ ni marabolo kofɔlen ninnu na conseil des ministres y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna a ma sɔɔni min bɛ tali kɛ délégation spéciale la i ka dɔn k'o na sigi sen kan joona walasa ni marabolo kofɔlen ninnu mairelakaw bɛ baara minnu kɛ ka ɲɛ sigida maaw ma o baaraw tɛ bɛ se ka kɛ n'olu ye cogo min na. Aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ wajulikɛla min bɛ yen ni a bɛ wele ko Suala Baya Hayidara i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni tun makɔnnen don kiribulon fɛ n'o ye a lamini a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ye dankari jamana ka hakɛ dɔ la i ka dɔn sɛbɛn dara a kan ka yira k'a fɔ ko a ye dankari jamana la ka sabu kɛ a ye fɛn dɔw kɔni bila i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ min ye nkalonw ye ani kunnafoni kolonw i ka dɔn min bɛ se ka na sababu ye ka na ni basigibaliya ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin wajulikɛla ye n'o ye Suala Baya Hayidara ye kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ ko juge min n'o bɛ pôle la min ɲɛsinnen don cybercriminalité ma k'o kɔni ye a lamɛn ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 22 2023 ka kɛɲɛ ni i ka dɔn k'a fɔ a ka kiriko lahalaw ye min bɛna kɛ mars kalo nata o tile 4 san 2024. Kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ taamaden maa caman i ka dɔn k'a fɔ n'o ye malidenw ye k'an bɛ don min na ko bi olu bɛ gɛlɛyaba de la Asamaka o bɛ Niger kɔnɔna na a ko nin maa kofɔlen k'u bɛ ka bɔ maa kofɔlen ninnu i ka dɔn k'a fɔ jamana caman maa b'a la nka malidenw kɔni bɛ a la ka caya k'u mago bɛ dɛmɛ teliman na i n'a fɔ balo ji ɲuman ani siyɔrɔko k'u mago bɛ nin dɛmɛ ninnu na fo ka taa se furaw ma walasa u bɛ se ka kɛnɛya cogo min na i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu dɔw y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko APS i ka dɔn min bɛ ACADES o coordinateur n'o ye Sefu Azizu ye ale y'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ taamaden maa 3000 bɛ ɲɔgɔn bɔ o maa 3000 k'u gɛnna ka bɔ Alizeri jamana kɔnɔna na k'an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛ gɛlɛya den da la sigida min ni a bɛ wele ko Asamaka o la min bɛ tali kɛ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinnen don taamaden minnu bɛ gɛn
n'o ye association Mali des Expressés Mali kɔnɔna na yan olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele bila Mali farajɛla fanga ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ ni dabaliya bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa maliden minnu bɛ a ko la olu bɛ se ka u seyɔrɔw sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ u ka ɲɛmaa n'o ye Usumani Jara ye ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka kan fɛɛrɛ ka tigɛ joona joona walasa nin maa ninnu i k'a dɔn k'a fɔ u ka ta ne ka dubaw ma gɛn i n'a fɔ Niamey o min ye Niger faaba ye walima Bamakɔ o min ye ayiwa Mali yɛrɛ faaba ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ dan bɛ se ka sigi u ka kow la cogo min na n'o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ degun na degun min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ. An bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan an b'a ladonna k'a fɔ Niger jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ bamaji walew olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na awa Niger lakana tigilamɔgɔw k'u kɔni ye tɛgɛ da maa kan maa min ni o tun bɛ jatewale tigilamɔgɔw ka taji bila u ka bolo kan n'o ye essence ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra Niger wulu yan b'a fɛ ni ka digi a tilebi kan a ko nin kɔni ye ayiwa ŋɔni belebeleba bɔlen ye Niger kɛlɛcɛw sen na ka d'a kan ni maa kofɔlen ale ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka tajiw san ni ka taa di jatewale tigilamɔgɔw ma u ka tila ka awa Niger ka denw kɔni fa k'an bɛ don min ko bi a bɛ ayiwa Niger lakana tigilamɔgɔw a b'olu ka a bolo kan. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen nɔ an b'a ladonna k'a fɔ ayiwa Laginɛ u ka farajɛla fanga maa ɲɛmaa n'o ye lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ye k'ale kɔni y'i pan jala 5 kunna ayiwa k'an bɛ don min ko bi ko a kɛra général de corps d'armée ye awa dolo 4 o bɛ a kama na wa ko ayiwa Mamadi Doumbouya awa Laginɛ jamana kɔnɔna na bi jara bɛ maa min bolo ni bɛɛ ta ye k'o yi kɛra maa kofɔlen ye n'o ye Laginɛ farajɛla fanga maa ɲɛmaa ye n'o ye lieutenant colonel Mamadi Doumbouya. Kɔfɛ hali bi Niger kunkanko kumaw la Niger yɛrɛ premier vice président min bɛ ayiwa Iran jamana kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ k'o kɔni bisimilara araba tɛmɛnen janvier kalo tile 24 2024 a kɛra complexe historique et culturel la Sahad Abad o min bɛ Téhéran Niger premier ministre yɛrɛ n'o ye Ali Mahaman Lamine Zeine ale ni jɛkulu caman tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ni maa min kɔni y'u bisimila Iran jamana kɔnɔna na. Halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 24 n'o tun ye kunun araba ye san 2024 awa Tchadikaw ka farajɛla fanga maa ɲɛmaa ale kɔni ye taama kɛ awa n'o ye teriya taama ye ka taa Moscou jamana kɔnɔna na ani Moscou jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine u kɔni ye ɲɔgɔn ye a ye a jira k'a fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Russie jamana ani Tchad jamana u cɛ bɛ se ka bama cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko n'u ye teriya jamana ye kabi waati jan Mahamad Idriss Déby Itno ale nin kuma in fɔ kunungo ayiwa Moscou kɔnɔna na waati min na ani Russikaw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine u ye ɲɔgɔn ye min kɛ walasa Tchad ani ayiwa Russie jamana u cɛ bɛ se ka don bama na cogo min na. An bɛ segin ka na Mali kɔnɔna na yan i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Mali ayiwa CNT maaw la n'olu bɛ ka ayiwa député bulon maaw jɔyɔrɔ fa bi i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye taama kɛ bi janvier kalo o tile 25 2024 ka taa ayiwa Burkina Faso o farajɛla fanga ɲɛmaa ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahima Traoré k'u kɔni ye u bisimila bi alamisa don ayiwa ni jɛkulu min filɛ nin ye ni conseil national de transition de la République du Mali n'o maaw kɔni don u kɔni bɛ taama na ayiwa Burkina Faso kɔnɔna na teriya taama don walasa o ni Burkina Faso awa CNT maa minnu bɛ yen nɔ n'o ka se ka dɔnniyaw falen falen ɲɔgɔn na awa siratigɛ kɔni na bi a jɛkulu u kɔni nana u ye baara minnu kɛ ka na o kɔmasegin k'o kɛ Burkina Faso a farajɛla fanga maa ɲɛmaa ye n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye. Kunnafoni kuncɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Kɔbadani o min bɛ kan ka tora a ko la u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na o la minisiri bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don dugujɔla nafaw ma ale ka cidenw tun b'a kɛnɛ kan ka taa se kangaba o commandant olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ye donbolo kɛ samaya dugutigi ye walasa u bɛ se k'u boloma dɛmɛ cogo min na n'u k'u ka don ta ka ɲɛsin maa fatulen ninnu ma u y'a jira k'a fɔ nin ko nin ye ko ye ko min ni o ɲɔgɔnko ma deli ka kɛ maaw dama bɛ firi maaw kan nka ka maa caya ta nin cogo la i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ dugawu de kɛ sa dama fila minnu ka Kɔbadani ni su minnu sera ka bɔ fɔlɔ o ye maa 70 ani maa 3 ye an bɛ dugawu k'u ye ala ka u dayɔrɔ suma.
Siratigɛ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farafinna ka ɲɔgɔn kunbɛnba senɲatolati la baaraw daminɛna kɔrɔ jamana kɔnɔ kabi janvier tile 13 tɛmɛnen 2024 a bɛ to sen na fɔ ayiwa février kalo tile 11 2023 i k'a dɔn k'a fɔ ntolatiw n'o ye phase finale ye o ntolati labanw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo wala an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Côte-d'Ivoire yɛrɛ la o min bɛ ka tulo kɔni labɛn k'u kɔni y'u ka degeli k'u kɔni ye o gɛn ne k'o nɔrɔ bila ni a dankan kɔni ye o la Côte-d'Ivoire fana i k'a dɔn k'a fɔ Maroc ale kɛlen ka Zambie ci o kɛra sababu ye Côte-d'Ivoire ka se k'i ɲɛ don tulo la ni Ala sɔnna 8e de finale la sa Côte-d'Ivoire kaw olu ni Sénégal la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bawolo Sima kan min bɛ tali kɛ Mali la n'o ye Aigle du Mali olu ni Burkina Faso i k'a dɔn olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ samadasigɛw ye Ala k'u jɔsi bɛ tintin ma a ko la. Ayiwa aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniw la an b'a fɔ ɲɛna aw kana ɲinɛ aw kana sɛgɛn aw ka kunnafoniw yɛrɛ kɛ a kɛ k'u fɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa hali bi aw bɛ kunnafoni na k'i ka sɔrɔ k'a to aw ka sigida la an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn.